fixé à 60 mois à compter du 2 juillet 2024. Lajɛrɛba min tun sigira Burkina Faso kɔnɔ yaasa ka se ka filɛri kɛ furancɛfanga ka baaradaw fanfɛ ani ka taabolo kura di o furancɛfanga ɲɛma ninnu ma o kuncɛra sibirilon tɛmɛnin. Latigɛba min taara o ye ka dɔ fara furancɛfanga janya kan fo ka taa se sanji 5 ma. O kɔfɛ latigɛ taara ko ni transition banna Capitaine Ibrahim Traoré a ka premier ministre ni wasaden bulon ɲɛma ko olu bɛ se ka taari kɛ kalafili nataara. Aïda Pascaline Germain ale bɔra Bourdilaso ka na taari kɛ nin sigikafɔ nin na a ko latigɛ minnu bɛɛ taara o mina ale ma. An nusɔn ka di parce que an nana min na ni an t'u laɲini min ye a kɛra a diyara an ye. An kɔni ka latigɛ tun ye min ye o k'a fɔ ko a bɛ san 5 ta an kɔni tun san 10 nɔfɛ mais comme o ma sɔn san 14 an y'a to san 5 nin na. Nga nin tɛ bɛɛ ka hakilinata ye bawo olu ka miiriya ra baara ma ɲɛ. Isu Ouédraogo kunnafolidila dɔ ale fana ka miiriya le ye o ye. A fɔlɔ mina mun f'i ye an kun ye tile 2 de sugandi walasa an bɛ se ka kuma jamana lahalaw ani jamana taabolo nataw de kan. Nka kunun mun kɛra n'a bɔra transition prolongation na jɔn de bi yan mun bɛ se ka fɔ an ye ko fɛn wɛrɛw kɛra. Ko bɛɛ lajɛlen taara boli transition prolongation de kan lɛrɛ 8 kɔnɔ. Yala lɛrɛ 8 bɛ se ka kɛ waati ye jamana kunkan ko kumaw bɛ fɔ yɔrɔ min na wa? Nin sigikafɔ nin na politiki tɔnw ma se ka taari kɛ o ra. Adama Bayala n'ale ye gafew sɛbɛnnikɛla ye ani degeli karamɔgɔ ye kunnafoli di kalansow ra ale ko faso ye ko caman jɛn. C'est un rendez-vous manqué avec l'histoire. Nin bɛ fɔ tarikuw kɔnɔ bawo min ye politiki mɔgɔw ye n'u nafa ka dɔgɔ dɔɔni bi n'u tun bɛ politiki baaraw la kabini san 40 walima san 50 ni ko olu bilara kɛrɛfɛ. Nka mun ye parti politique ninnu labali olu ka se ka taari kɛ nin sigikafɔ nin na? Mamadou Kabere ale ye PRIT lanaya ɲɛmaa ye an k'ale ka ɲɛfɔli lamɛn. Ka kɔn tile 3 sigikafɔ nin ɲa anw ma wele sɛbɛn foyi ma d'an ma ko nin kuma tɛ Sinan lo bɛna taa fɔ ye k'a bɔ a ra fana mɔgɔ sugu mun welela ye fana an t'a lɔn. A fɔra ko politiki mɔgɔ t'a ko lo cogo min an ma wagati sɔrɔ ka labɛn ka sigi ka taa an ka mɔgɔw fɛ ka taa kuma n'o ye. Mumuni Porgo n'ale ye coalition yɛlɛmani ka lasigiden ye an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan mɔgɔ yɛrɛ mako tɛ parti politiques ra tuguni. Parti politique yɛrɛ lu tun y'an ka tuguni yɛrɛ halaki ka tuguni tiɲɛ mais actuellement transition kun baara kɛra cogo min na révolution ka baara lu b'a kɛra donc an b'a fɔ ka continuer population min n'o ye parce que n'o jeunesse yɛrɛ filɛ jeunesse yɛrɛ baara min kɛ bin i bɛɛ b'a dɔn ko jeunesse ninnu y'a 100%. Assise nationale nin ka latigɛ laban o ye ko fɛn min ye parti politique kɔrɔmaw ye minnu tun bɛ fanga senkɔrɔma dɔndɔnna ani minnu yɛrɛ tun ye fanga sina ye ko olu dati wele kan na tuguni nin tun ye Kadaye Traoré kumakan ye ka bɔ Wagadugu Burkina Faso.